An bɛ waati min na i n'a fɔ sisan lakanabaliya o kɔni ɲɔɲɛnen don kosɛbɛ Bankasi marabolo kɔnɔna na. Dugu jɛko 25 dangarawalew bɛ kɛ k'a ɲɛsin togodaw ma. Nin kunɲɔgɔn laban na dangarawale 2 kɛra k'a ɲɛsin dugu 2 ma n'o ye Calabu ale ni Kasago Sege commune kɔnɔna na. Dugumaw ka sirila dangarawale tigilamaw nana fitirimagɛn waati ne kana dangari kɛ k'a ɲɛsin nin dugu 2 in ma. Mugucikan kɔni bɔlen duguma kɔni caman carila ne ko u yɛrɛ ɲini. Cɛ marifatigiw kɔni olu donna dugu kɔnɔna na ne ka sumanw bɛɛ lajɛlen jeni ale ni ka feerelikɛyɔrɔ olu jeni. U tilalen o bɛɛ lajɛlen na u ye dugu baganw fara ɲɔgɔn kan ne ka duuru don fiɲɛ na. An bɛ waati min na i n'a fɔ sisan kunnafoni jɔnjɔn ma se ka sɔrɔ nin dangarawale tigilamaw kan. Duguma kɔni caman kɔni kɛmɛ k'u ka sigiyɔrɔ bila lakanabaliya o ɲɛsiranya kama. A yirala k'a fɔ ko maa 3 bɔɲɔgɔn ko olu bɔnɛna u nin na. Hali sisan lakanabaliya Bankasi marabolo kɔnɔna na ni Novembre kalo in y'a san 1 taamakɛla dɔw worokila kulu marifatigi dɔw fɛ Paru ale ni Sɔngɔnbiya cɛ. An bɛ don min na i n'a fɔ sisan kunnafoni jɔnjɔn o ma se ka sɔrɔ nin maa wolo kelen ninnu kan. Wa u musow olu kɔni bɔra k'u ka damakasiw n'u ka nisɔngoya yira ani ka yira Mali camancɛ fanga fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa u cɛw bɛ se ka labila cogo min na. I k'a dɔn k'a fɔ taamakɛla ninnu yɛrɛ u kun bɔra Bankasi u kun dalen bɛ Bamako de kan. Waati min u sera Sɔngɔnbiya ni Paru cɛ kulu marifatigi dɔw kɔni y'u ka bolimafɛnw lajɔ ne ka u bɛɛ lajɛlen woloki ka musow labila. Tijani Wederawogo VOA Banbara tɔgɔ la Bajangara marabolo kɔnɔna na.